an sɔgɔma patron Isa ele sira ayi yɛrɛ b'anw fɛ bi a ka di yan ayi nana min na dɛ e tɛ cɛsiri ninnu yan a banna dɛ cɛ bɛɛ ye cɛ ye a dasi ma ye wara ye e sira sigiyɔrɔ b'anw ni mara min de bɛ ɲɔgɔn fɛ gindo komi muso olu ka ko sɔgɔbɛ ka ca o ka ca dɛ n ko bɛna an ka sabara original ɲini ko f'a fɛnɛ ka tugu n kɔ ka na sabara ɲini yan ne ko muso sabara tɛ yan n k'aw bɛ cɛ sabara dɔrɔn de feere o sera o seyɔrɔ la a yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la i ko i fɔ ko ba a b'a lajɛ an mago bɛ qualité mun na dɔrɔn o bɛ bɔ o bɛ di aw ma n terikɛ o kana kɛ baasi aw ma dɛ bi ne yɛrɛ ka déplacer ka na n ko n bɛna sabara lajɛ ne yɛrɛ dabaliya banna quoi aw yɛrɛ ye hɔrɔn ye koyi gindo papa an tɛ ninnu dɔw lajɛ ok a b'a lajɛ jari mun ka d'a ye dɔrɔn o bɛ bɔ ka d'aw ma papa e sen ka bon cogo min na nin ye don dɛ nin bɛ sɔn ka don dɛ i b'a dɔn qualité ko dan don qualité ko dan de don i bɛ original ɲini ne donn'u ka page kɔnɔ don min na ne ko lagare shop tiɲɛ na n ko aw yɛrɛ den laban de nka namara kɛra musow la dɛ e t'o de ne ba muso fɛn tɛ yan ayi o kɔnɔ kan ka bila ayi ni ala sɔnna a ma siɲɛ wɛrɛ fana muso ta olu bɛɛ lajɛlen bɛna lagare shop u bɛ nin bɛɛ k'o kan ne ko ne fa a bɛ bɔ dugu jumɛn na de bon an ka samara ninnu bɛ bɔ Turquie Faransi Chine Italie nka ni hali n'a bonyara ni mɔgɔ min ko k'a b'a falen o tɛ kɛ ko problème ba ye problème fosi t'a la ni y'anw wele lagare shop mɔgɔw bɛ taa samara libéré f'i ka so ni samara dɔgɔyara walima n'a bonyara i b'a lasegin an b'a falen bon hali o ka bɔ yen région kɔnɔnaw fɛnɛ la an ka samaraw bɛ taa fo ka daminɛ Kayi fo Kidal an ka samaraw bɛ taa nin bɛɛ la an b'a bila compagnie fɛ i b'an wele an b'a bila compagnie fɛ ni samara tagara n'a bonyara walima n'a dɔgɔyara i b'a bila ka na an b'a falen ka tila k'a bila ka taa tuguni hali n'a bonyara i sen ma n'i y'a bila ka na n'i y'a bila ka na an b'a falen ka bila ka taa d'i ma f'i sigiyɔrɔ la tuguni tiɲɛ na ala ka barika don gindo ko cɛ bɛ cɛ a dasi ma o de ye wara ye papa i deli ko lamaga bari ka ban dɔ la dɔrɔn a dɔnna k'a fɔ k'u ɲɛ dɔ b'i la o ma e bɛ fɛ ka ne bila dɔnkilida la yan sa wa muso n'aw ma fara lagare la maɲuman de aw mago bɛ sa ko n'aw ma fara lagare la sabara original o bɛ lagarew bolo o dun bɛ lagarew bolo sabara ɲuman bɛ lagarew bolo papa ka ɲi o jara wala ne dayirimɛ bɛ dɔnkilida la kuma tun bɛ ne faga o kuma kɛ baara ye bɛɛ sisan an b'a kɛ cogo min na a bɛ nin lajigin ani nin o tɛ yan an t'a ko ye ne ye min yira papa n'an ma to ka musow fana diya n ye tanu k'a la k'o don u ɲɛkɔrɔ sinon nin diyara n ye dɛ o de ka d'a ye o bari a b'a dɔn fini dɔ bɛ n bolo ninnu muso ninnu ka harmonie ko wa d'accord tɛ wa ok i kɛnɛ k'a fɔ an bina o tuma anw ta ala kana foyi k'aw la original yɛrɛ denmisɛnninw mana origigi lagare shop tare n kɔnɔ gannen don n ma fɛn don n t'a dɔn n b'a kɛ cogo min na n balimakɛ n balimamuso i ka kɔnɔgan banna koyi ka sababu kɛ lagare shop ale nana mɔgɔw ka nisɔndiya ani wasa kama koyi aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ n'a mago bɛ a sabara la yɔrɔ kelen pewu lagare shop u yɛrɛ jabala bɛnnen don Amdalaye ni sera babani yɛrɛ ka kari la n'i y'o to dura minɛ k'a kɛ i b'a fɛ i bɛ yɛlɛ ni ka taa tribunal fan fɛ n'i ye sira tigɛ dɔrɔn e k'i durati lajɛ i b'a sɛbɛnnen lagare shop wa mɔgɔ minnu fana bɛ yen ko an ma kunnafoniya jɔnjɔn sɔrɔ a b'u wele u ka téléphone numéro la 74 50 44 20 92 55 08 81 lagare shop aw tare